kodi wajabate aperata ni ma sulula ka inyi ka duluki ye jugu kana ibisra wulibali wajabate ka don ay wa minye bamanje wole min na kera ni wati damado ngono ka tugu nyawna sigata la ika don awa u yere dade ya fo jere jakulu mi nu farale menyo anga kwa azawad ato suruma de ko sema koni ika don unigete malido nable sabula ulu yere bo malidenyana bingani wale ani muguci ikado ani fali dakile ulu koni mbo minga nga ke sabula yere sorolu da bamanje wale minu ngera u yere ko ulu de no waje bato koni ngera sababu ye min woni sema mawye u yere ku yere bo malidenyala opma aminyo ana utekele banga ye dimashi temene setangro kletani wulovla minye aywa bamanje wale kera sabula attaquement do kera minye garde national ani armée de terre ulu farale menwanga yoromi kan bilibili kono oyelere ikado kan ye tumutu marala kilomètre damado biengeli ngeroro mi odeba ni Mauritanie ani nyanje semane kele ajira no kunya don utake sabula unana bingane wale minge ku bibali o atara wulu mina maja ma binani ani kofu ma biduru o shu ko ni ndomana aywo yoro ni ngele min jenina mi mumura ikado min jate ma se ka don ma tise ko odafo utoro de la sabuli ere dakukele na mata na ba sebene kala ko ma minu ngoni zebe koro jugina kuna funi dila do ko ni ya juro Mauritanie jamana na ko luye ma woro ye Mauritanie ikado ani Mali franje ni nyanje dugu dobe awabana baton nunu ku taruda o labtani sola sebene kala ko ni mi ma ton jijo ni ye coordination des mouvements de lazawat sema ni ye ulu ka bamanja wale takalaje aberata ko bele jele kera Mali famo fe kaminu kurungo fobi gweleya ni manga ni muguchi kabwani nyanje jamana de bele jele kele si ka fode damuye ni baradama mi vora na ke walu timena nunu ngoni mbane do de ma sabula uka kosaina awajigitike wale anu uka bingane wale bojira o na manye ka fo minu njogina olu bolila ninga ta Mauritanie ni kuma nyekye semene kala koni nya jira abi ma kamana gwankosobe ako dokotoro so dobe ikado Mauritanie dundala ani Mali frontière che ikado ko hôpital régional de Basikunu Basikunu o kuno fone di sira do ko be Mauritanie o ere de kuma izemedia ko ale ere nye de ma woro jogine marfa dabula olu de ko ni na be dokotoro so la yelma olu bismillah lekun ikado kadamu ngelenga sabula Mali jugudo o Mauritanie du Mali ateri jamana ye o bamande wale dun vura dama bifode nu ye ka wale chajugo ke ikado dafa dugu minu be dogoro foi tu la uko o kuno fonu ko ni njira la bi wati jambo sebene kala dobe uko mi ma media katari no Al Jazeera olu fana ye kuno fonu zebe korojira ninga klaka jaw yere bokoi o ni nye kawale min jaga jugo Mauritanie ani Mali yere chamanje che kilometri ba fla bonyango ikado o de fiefie be ani nyanje a fiefie ka bu kosobe kwa dishitse ka meru ka sabo ke a fiefie ikado abeye ngi nga change ble ikado andi kungo no fi di kata ka fo mabse ka bela jele kolosha abigele sebene kala ko na manye ka fo ni na nwana bike isigi nwa fi oni tura ka miri ni tashike obike sababu yesi yere bija onga kuna funi ngoni ma chama de fana baraka sebe korososo akinyana ngalo wasa nyeka do ni ngunye sebenye anye mimbo Nouvel Horizon kono nyedangura Mali Horizon mami sebenega to ko birno de sekebeji birno ko mu karamo de batumura ako alibi minyo bamancha wale ma bisega fambe domina ko bi coordination des mouvements de Lazawadi no yesema mauye ekuma kele bolota ninga Mali segere sebenega la yiraka fo ni yalla kabini lere aleka karamo de batumura bay ka fo ministre ale ko lablanga kele ke chawye min ko ni wulika jo ko ni o masega talike bamanchi ko lu jolila min yu wulika jo ka yiraka fo
fɔ min ye armée ye o kuma k'a taara bingali ta k'olu sɛgɛrɛ n'i ye accord de paix d'Alger lajɛ o kuma min kɔni ye an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo ye k'o b'olu ka dangana kɔnɔna la maa man ɲi ka taa don ni k'i ka hakilinaw baara kɛ ka sɔrɔ olu ma jɛn ni min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye wulikajɔ u y'o ta karamɔgɔ Dabatungura ni septembre kalo tile 7 ni k'an ka baton belebele dɔ sɛgɛrɛ Banba n'o ye min ye Tɔnbɔkutu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min tor'o la o ye maa 50 ani ɲari ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungura maa tɛmɛ ka bɔ n'i ye Tɔnbɔkutu ale kɔnɔna lajɛ ka taa bila min ye Gawo fɛnɛ kan ye Banmancu u ka dana juguya wale u y'o ta ni ka nin kelen na bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min ye Burɛmu ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ o baara o ma ja sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye Banmanci su ye o de kɔni fɛn ne bɛ cɛncɛn kɔnɔna la min ye Burɛmu n'a lamini ye sabu Banmancu tun ka hakilina ye fɛn min ye karamɔgɔ Dabatungura min ye Bogo kɔnɔ 6 ye an y'o don u la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sema maaw ye karamɔgɔ Dabatungura ni k'u dafa mugu jalan na ka sɔrɔ a ɲigin t'u da kɔnɔ mun de y'u bila ni ka kɛlɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ jɔn de b'u kɔfɛ jɔn de bɛ k'u sɔn nafolo la jɔn de bɛ ka marifa ni marifakisɛw cɛ ka d'u ma karamɔgɔ Dabatungura jɔn de bɛ k'u kɔkɔrɔma don sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na min ye Faransi ye karamɔgɔ Dabatungura u bolo ja bɛ kɔfɛ a ko Faransi fɛnɛ kɔfɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye tubabu wɛrɛ ye olu fɛnɛ bolo ja bɛ kɔfɛ n'o tɛ min ye Sema ma o tɛna se ka farinya abada ni ka kɛlɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlɛ mun talen filɛ ka Mali sɛgɛrɛ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatungura b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kura daminɛna min ye malidenw ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ n'o ye Bruno Segibeji ye karamɔgɔ Dabatungura waati dɔ kuma sera an ka jɛ ni ka kɛ cɛ kelen ye ka se ka n bolo di ɲɔgɔn ma ni ka n ka kɛlɛkɛcɛw kɔkɔrɔma don olu ka sebaya karamɔgɔ Dabatungura olu ka kunna wolo olu bɛ kɛ sababu ye ni ka lafiya don jamana kɔnɔ ko Mali mago bɛ min ye bɛn ni kɛlɛya la ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura min ye farafarali ye abada ko Mali mago t'o la ni waati kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ joli mun bɔnna Mali kɔnɔ ni waati labanw na a ka ca fo k'a dama tɛmɛ karamɔgɔ Dabatungura a bɛ maa siran a bɛ kinikini na kosɛbɛ a ko min ye jamana marabaaw ye karamɔgɔ Dabatungura u ye kalenkan min kɛ jamanadenw n'u lakanali kan an b'a jira k'a fɔ min kɔni y'o baara taabolo ye k'u b'o tasira kan Bruno Segibeji y'a jira k'a fɔ k'u ka kunna wolo sɔrɔ k'u ka hakilinaw jidi o tuma min ye anw minnu bɛ n'anw dan bɛ so kɔnɔ dɛ fini tɛ anw na samara t'anw na marifa t'an bolo nka karamɔgɔ Dabatungura ni k'u dɛmɛ ni duwawu ye an bolola hɛrɛ a n'an dusukun sanuma k'o de bɛ kɛ sababu ye ni ka kɛlɛ k'a jaw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ni Ala b'a fɛ ka dosokɔrɔ tɔɔrɔ a bɛ joli bɔ a kundɛgɛ camancɛ la Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada min ye Hashi Cisse nin y'a ka sɛbɛn ye mun de kɛra yalima tiɲɛ kuma wa walima ngalon kuma cɛman Hubert Kulubali a bɛra taa i k'a dɔn bamanankɛ ye diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jamana in kɔnɔ min ye sɔrɔ ye ka taa fara tɔgɔ ni jɔyɔrɔ kan sabula min ye cɛman Hubert Kulubali Maliden don a ye minisiriya kɛ a yɛrɛ ka ca o k'i bɔ a la parti politique dɔ bɛ u ko min ma UDD a y'o ta tiɲɛ ye a fa kɔfɛ min ye Musa Bala Kulubali Ala ka hinɛ a la Jabate k'a dɔn cɛman Hubert Kulubali tile 2 in na kɔni kuma dɔ talen don k'a sɛgɛrɛ min fanga ka bon min kɔni n'a to a tiɲɛ danda la sabula jiralen bɛ k'a fɔ a bɛ ni ka kɛ jamana denjugu ye a bɛ ni ka kɛ jamana janfandiba ye tiɲɛ waa yalima ngalon nka n'i ye ko kɔrɔbɔ n'i ye ko siɲɛ n'i ye ko laruwe dɔɔni ka taa lajɛ Jabate k'a dɔn kunnafoni in bɔra Nigɛri jamana de la yalima ngalon don wa yalima tiɲɛ don sabula Nigɛrikaw fɛ yen ma min i k'a dɔn u ka masakɛjugu min n'u y'a minɛ o kun kelen bɛ ka janfa ni gɛlɛyaba ta ka Mali sɛgɛrɛ sigiɲɔgɔnjugu don o yɛrɛ de kɛra sababu ye a ka binni a jara maliden caman ye min kɔni n'o jateminɛna faama kuraw fɛ Niger o kun kelen bɛ ka jamanaden wɛrɛ caman de ta maa minnu bɛ jamanakuntigi kɔrɔ in dafɛ i k'a dɔn u bɛ hakilina ani taasira jira a la sɛbɛnnikɛla ko Mali dun bɛ t'i yɔrɔ sɔrɔ o camancɛ la dalu jumɛn in na n'a ɲɛfɔra i bɛ taa f'a ye sɛbɛnnikɛla tile 11 min ye u ka jamana ayiwa cakɛda min bɛ u ka jamana cɛ ɲɛnabɔ o de ye kunnafoni bɔ k'a bin ko passeport diplomatique dun ye sɛbɛnfura ye taama sɛbɛn don min kɔni bɛ da bɛɛ lajɛlen yɛlɛ ye sabula jamanakuntigi kumakan yɛrɛ de bɛ passeport diplomatique kɔnɔ a bɛ maa ma bolo diɲɛ jamana o jamana na Jabate i k'a dɔn i ka ko bɛɛ lajɛlen de bɛ nɔgɔya hali n'i bɛ awa tubabu jamana na cɛman Hubert Kulubali a nana ye k'a fɔ ayiwa min ye masakɛkɔrɔ binnen
min ye Niger o ka conseil spécial do atari yera soro o la cogodi Mahmoud Bazoum ko ni kɛra abosigi ɲɔgɔn jugu ye sabula ani Mali ka sɔ kun difi da kelen kɔnɔ gɛlɛya caman de donna Bazoum ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ maa caman y'a jira k'a fɔ tubabuw ka ciden do o janfa min yɛrɛ bi Mali kɔnɔ i k'a dɔn a kelen bɛ ka ko in gologiriya a ka se ka Mali pɔcɔ ni ka donyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ walima Mali gundo caman ka se ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ye wele bila cɛman Ibɛri Kulubali ma o dun tɛ maa gansan ye a ye jamana gundo dɔn maa min n'a kɛra sɔrɔdasiw ka minisiri ye maa min kɛra minisiri ye n'a bi Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ jamana gundo ani do fiyɛ minnu nga a y'o gundo caman dɔn o n'ale kɔni zona ka gɛrɛ Mahamudu Bazoum na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɛ se ka fara jamana jugu kan o de kɛra cɛman Ibɛri Kulubali kɔsa in na Niger faama kuraw olu kɔni ye awa passeport diplomatique kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen cɛman Ibɛri kelen tɛ koyi dunan caman de tun bɛ Mohamed Bazoum kelen bɛ ka wele bila minnu ma cɛman Ibɛri Kulubali maliden do min lakodɔnnen do a ye faamaya caman kɛ o yanni ale yɛrɛ ka se nin yɔrɔ in ma jalaki caman de tun bɛ a yɛrɛ nɔfɛ jamana in kɔnɔ o yɛrɛ de kɛra sababu ye a ka jamana in bila ka taa Korowari jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ka Korowari ta fana a tun bɛ masakɛ ka abɔ gundo kɔnɔ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a min ye wulikajɔ wɛrɛw ye wulikajɔ wɛrɛ minnu kɔni n'o talen kun do ka ɲɛsin a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma sabula cɛman Ibɛri Kulubali kelen dɛ coup d'état in kɔni kɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga n'a ɲɔngiri la wajabate k'a dɔn sɔmiden nana kɛ jamana den caman na minnu kɔni ye fangakɔrɔ binnen mɔɔw ye k'a fɔ ŋanamu ani gɛlɛya caman de bɛ walima waridunko kuma i k'a dɔn to a b'o la i n'a fɔ u ye min fɔ tubabukan na n t'a f'i ye de wajabate k'a dɔn u nɔbɔlen do u ko min ma mandat d'arrêt international a kun ye jumɛn ye tubabukan ye min fɔ crime de faux, usage de faux, atteinte au bien public dans une affaire d'achat d'équipement militaire kabini san 2015 i y'o dɔn de ko u ye jɛjugu kɛ u farala ɲɔgɔn kan ka janfa kɛ u ye jamana janfa ka a janfa ka taa sigi a sensabara kɔnɔ u jɛra ka ŋanamu kɛ ni ka sɔnni ba kɛ jango ayiwa min ye sɔrɔsiw ka avion sanko kuma min kɛra san 2015 a wari ko a n'a minɛnko ɲɛmaya la a ko i k'a dɔn u nɔminɛnen do o de la o fana k'i bɔ yen i k'a dɔn affaire dɔ fana bɛɛ u ko ayiwa min ma affaire paramu i k'a dɔn o fana na kɛ ayiwa waridun bonba dɔ ye société sud-africaine i k'a dɔn olu ka minɛnsanko dɔ wari kasabi caman dununa o kɔlɔlɔ kelen o de yɛlɛlen don Bubu Sise la Mamadu Igwaru Jara ani Ba Baliba cɛkɔrɔba ɲuman ma d'a la n'ale nin bɛ nin goye la sabula a don ale ye banki BMS PDG ni faamaw ko nin bɔ ale n'o bɔ ale ta yin nako ye a ko cɛman Ibɛri Kulubali ani ninnu kɔni u minɛlen don nin jɔlɔkɔ in de la i k'a dɔn a bi waati jan bɔ o de la jamana faama kuraw kɔni kun y'a ɲini k'a fɔ u ka na u ka ɲininka u dalakan na nin ŋanamu in na a caman kɔni ye awa boli fisaya segili ye sɛbɛnnikɛla ko nin kuma damadɔ min fɔlen don ani nin ko damadɔ min dalen don ka ɲɛsin cɛman Ibɛri Kulubali ma a na sɔn ka waati jan kɛ yanni kɔni a ka jamana in sɛgɛrɛ sabula nin bɛɛ lajɛlen y'a damata kungo de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le matin